nka nin kɛra waati min hukumu kɔnɔ hakili la mɔgɔ caman kun bɛ yen nɔ minnu ni o kun hakili b'a la k'a fɔ ko hali n'a ma ɲɛ k'an bɛ sigikafɔ kɛ ko sigikafɔ bɛ sɔn ka kɛ fɛnw ka fɛn minnu ni olu bɛ tali kɛ lakanabaliya ni fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ olu la o bɛ fɔ ani jatigɛ walekɛla minnu bɛ ɲɔgɔn na ni an n'olu bɛ se ka sigikafɔ kɛ nka min bɛ se ka kɛ baasi ye o ye sigikafɔ sigira kunkan minnu kan peut-être que olu dɔw mɔgɔw ma u yɛrɛ y'u ko kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko kuma bɛna kɛ minnu kan peut-être que tuma dɔw la olu de bɛ mɔgɔ dɔw sigasiga a ko la. Mali mɔgɔ murutilen ninnu ni o ye marifatigi jɛkulu ninnu ani bɛrɛbɛrɛtɔn dɔw fana bɛ yen olu mana u da don nin ko in na o bɛ se ka na fiɲɛ jumɛn bila nin waleya ninnu na. O bɛ a bali ka kɛ tubabu bɛ min wele ko inclusivité o bɛ o bɔ a la dɔɔnin ka sɔrɔ kɛ n'a fɔra ko malidenw ka yɛrɛdama sigili ni mɔgɔ hali ni mɔgɔ den kelen sen bɔra la o b'a jira k'a fɔ ko laɲini kun ye min ye o laɲini ma sabati kulu marifatigi kɔrɔw ni olu yɛrɛ tun bɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔnɔ ka fara ka parti politigiw tile damadɔni yanni sigikafɔ yɛrɛ dayɛlɛ ni cɛ minisiriso min n'o ɲɛsinnen mara tanba bɔli ma o y'olu ka baaraw sonsori kɛra sɔrɔ o ye parti politigi caman fununa ko in na an bɛ se k'a fɔ ko hali ni baara a ɲana cogo o cogo ni fasoden dɔw tora a ko la o ye majɛw ye a la mɔgɔ bɛ se ka minnu fɔ nka o tɛ a fɔ k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye k'a baara bɛɛ don ɲɔgɔn la cogoya si la ne yɛrɛ bolo majɛ dɔw bɛ se ka k'a la mɛ majɛ minnu n'olu bɛ se ka lakile hali ni mɔgɔ min ma a kɛnɛ sɔrɔ a wagati a tɛmɛnen kɔ peut-être que olu tigiw bɛ se k'u yɛrɛ ye laɲini minnu kɛra ani malidenw jara ka kuma minnu fɔ k'an k'olu lawaleya peut-être que bi i bɛ se k'a fɔ k'i t'a la nka kumakan minnu bɛ bɔ a kɔnɔ peut-être que i b'i yɛrɛ ye olu kɔnɔ nka a ɲuman kɔni ye min ye ni tubabu b'a fɔ ma ko idéal o tun ye bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la ni kulu marifatigiw yɛrɛ minnu ni olu ni tɔɔrɔlen don bi kosɛbɛ n'olu kun sera ka na hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ kumaw la ka kumaw fɔ peut-être que o nafa tun bɛ bonya sigikafɔ in yɛrɛ la n'i y'a ta min ye jatigɛ walekɛlaw ye min ye kulu marifatigi ye tuma o tuma mɔgɔw b'aw ka sigikafɔ kɛ n'u ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ma ye o ye majɛ ye ni parti politigiw tilara k'u kɔ don fɛnɛ o fɛnɛ ye majɛ ye nka n bɛ segin a kan o tɛ baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen don kalama la nka a bɛ fiɲɛw don a la. N'a ma ye ko maliden fanba olu de taara ka t'u da don nin kuma in fɛnɛ na e hakili ye mun de ye u ye lahala minnu ta. A kun fɔlɔ bɛnkan dɔw bɔra olu kɔnɔ minnu ni olu ye mɔgɔ dabali ban kosɛbɛ an dalen b'a la k'a fɔ ko o bɛnkanw kumaw nin sen in ta o tɛna bɔ olu la parce que malidenw ka gɛlɛya ka ca ka se hakɛ ma k'a ye k'a fɔ ko maliden dɔw ka fara ɲɔgɔn kan o ka taa ko kuma kun ye min ye ko an ko ka kala di mɔgɔ dɔw ma walima ka fangacɛ furancɛ fanga mɔnɔbɔ non olu kuma ninnu an hakili la wula in na conclusion minnu bɛ bɔ peut-être que olu bɛ kɛ fɛn fitiniya la nka malidenw ka problème ba minnu bɛ yen da bɛ don olu la o ye lakanako bɛ sabati cogo di ani sɔrɔko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ bi ni malidenw farala ɲɔgɔn kan da kan ka don olu la bɛnbaliya min ni o bɛ ka don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni dɔɔni da kan ka don olu la cogo di an bɛ kalata labɛn cogo di an bɛ fangacɛ furancɛ fanga min kɔnɔ a fangacɛ furancɛ fanga a bɛ se ka da labɛn cogo di walasa n'o ye fanga dafiri ye o kana kɛ bilen surasiya sariya la jala ko kuma kan ka fɔ yɔrɔ min n'i ye fanga manabɔli kuma ta ka dɛ o kan ka fɔ yɔrɔ min o dɔɔni